bi faw sigoro la am nu be ga laje mali kono mali ko ka o blajira le fulu no ka wakati to ya ka ayo bismillah bi mali kuna foni ka baba nga kuna foni o keneka kuna funda mnela kunungo septembre kalo kile muganduru samba fila muga ani woro anga jamana état major général des armées abora ka communiquer dike ka sagani anga fintigila ka ka Allah halaye mina aya ira ka fo septembre kalo kile muga annani shu anga fintigila ka wuli ka josira ka to yetike kon ke jetike wala tigina mananna buguni region o konnala ni obetali ke buguni marabulu me ko siaka duguni obe feme karo ka fo buguni koroya fa fela fe o kungo konnala makelen koni mnele fo ta se ke koru fana o kungo konna makelen fana mnele no ani jala koroni o erebe garalo masonya na ni o ferebe buguni marabulu la tike koni kera mado fene na yinno ni masaba bela jale honi kunyi jetike wale ke ba yere koni munu ye dankari walu chamata ha duguma wire o segere o kama état major koni ayira ka foka banga fintigila ka fo o ka barake chugo nyumana kasangani Nations Unies ka lasigi bay mimra ke New York ko fe no ame wakati mina iko sisa o kama kasangani bi juma septembre kalo kile muga ani wore anga jamana ministre nyama general division Abdoulaye Maiga ale koni mina kumata bi juma ni alama bashike kasangani nege kanyeta ani kononton e mi yere la aka kuma ulu bena lateme anga jamana jabrani subala direct yere o konina Femi Abdoulaye Maiga akoni mina ke maduruna en bi ka kuma Ali bi Nations Unies ka lasigiba okumu konna la anga jamana ministre mnyesheno kene ya komani o médecin colonel Asaba Diallo Touré alebe lasigiba kene ka minyerela ukoni réunion ba ke mi kene ka anga jamana ministre mnyesheno kene ya koma akoni kumarani bana munu yere koni misega yelema ni o bana yelema tawiye kaseka fere koni soroka dankarke o bana nu okonye olula akoni fenchama yere koni yira mi yere koni metalike anga jamana keleno ka bayele mali bamunu ke kene ya kota fanfela ani bara bamunu bulu dalilo anga jamana bulu wala sa kasika anga jamana o kene ya ko o femi karo afo bayele mali ba ko o la chuko ya mina akoni kumara olu ka mina aida do olu la ka wala le chama ke ko sebe Nations Unies ka lasiki keneka tangani jatike wala tigila mauka wali adamateme uye munu yere koni kera ni camion sternu yere koni atakili o kera sababu ye anga jamana kora fanfela o la fintigila kamunu koni mbe nino oluye wuli ka jobo olu yere sabati kere ne ala bolma fe kuma ba munu mebo Niger jamana kon la kay kunda anga jamana kanu bedo kora fanfela o sirafe o kon me wuli ka jobo koni ke ka o exhorter fo atasi o sero o yere koni na femi karo ka fo baraw yere koni me ka ke kere ne ala femi sira mimbe bo gawo fe kata labenzanga sira o fe u kon be ku exhorter munu yere konna u be doni tajuwe ani karo ka fo balo fe on kana ni o ye femi gawo du konna ola amta ko kan kibaru la Cameroun ka olufino Cameroun jamana nyamaski kala flini o a élection présidentielle o la benino ka octobre kalo kleta ani flanata o makono mi yere la feminye Isa Choroma Bakarini ale Cameroun ministre koroy ale keleno ki kambo jamana nyama no fe mi yere la ale koni mbora ka u ka fanga mimbe no ka o nyangini o pol biya ka fanga ko ya ira ka foko jamana nyama mi koni me fanga la wakati na ka keleno ka fere juku olu sabati wala sa abisega to fanga la tuko yamina Ghana ka olu finino avocado ale koni mbora TV5 Monde sans fait ka feminye Ghana jamana ka o nyangini wali ado koni mina ayagira ka foko États-Unis jamana koni kele ko fe ka farafide ma chama koni genka bo aka jamana koni la kenkere na munu bo farafina klebi bolo feni o West Africa yere o koni nye ko femi Ghana jamana koni o mata nani bonyanko o mine ikado ka fo aka jamana koni la ka ubla ka militaire yere koni la ka soro o manyangili ko fo shike mi yere la alabana ka u gentu koni ko ubla ka tatuko jamana o sirafe amta Madagascar ka olu feno faka fam ami wakati mna ko san courantike oti anga jamana doronyi Madagascar jamana de on koni mbola ka bolon kono no mine ka uga dusu makasa ya ka sabu koni ke kurami ka tigeli mike u feno wakati le na ani jitikeli ko nyawla mi yere koni na u bora ka manifestation chama koni ke kare kon nawla ani seraba kana wala ka yere jamana nyama wala ko femi umma ko be u ka kuran ka sey kana anu ka ju ka sey kana Farikolo nyana dia bina kuka Paris Saint-Germain ale ka donatira mbeni o Ashraf Hakimi ale koni nyangila feme ka roka fo wale adolani o violi yere o koni nga Ashraf Hakimi yere koni boraka yira ka fo ko o kuma nte chen mi yere koni na ko mangutu cheone do ko wanu bi fe ka chantage feneke ala
gabonkaw olu fe ni no wakati laban na ajaw charla bollo siraw fe ani kunafondi siraw fe min yɛrɛ la gabon ɲɛma dɔw kɔni me wuli fɛn min ye benin jamanaden minnu kɔni be gabon kɔnɔna la ni u ka baaraw ye feerew ye walima bolola baaraw ye ka taa u ka feereminɛw cɛ ka bɔ yen nɔ walima ka taa u ka baara yɔrɔ olu datugu min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka beninois caman kɔni dusu furuku min yɛrɛ la bɔlɔsiraw sanfɛla la u fana kɔni be ka bɔ ka kuma caman fɔ ka sanga ni o waleya de fɛn min ye benin jamana ɲɛmaw kɔni bɔra ka communiqué ba kɛ min yɛrɛ la k'u b'a ɲini fɛn min ye gabon jamanaden walima benin jamanaden fɛn fɛn be bɔlɔsiraw sanfɛla la ko u k'u janto u ka kuma fɔtɔw n'u ka ko kɛtaw la bɔlɔsira olu fɛ ko u ka u dusu madɔ nka ko ni mami kɔni y'a kɛ kulojɛlenya ka continuer ka to ka waleya kolon kɛ bɔlɔsira fɛ n'o bɛ tali kɛ kuma kuntɔn fɔli la walima ni kuma jugu olu fɔli la ko na i yɛrɛ sɔrɔ fɛn min ɲangata kɔnɔna la